Biye araba ye octobre kalo tile mugan ani fila san ba fila ani mugan duuru an minnu sɔgɔlen mali kunnafoni na su ani tile an ka foli bɛɛ lajɛlen aw bisimila mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunu tarata don octobre kalo tile mugan ani kelen san ba fila ani mugan duuru kɔnɔna na an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ale bɔla ka audience kɛ ni groupement malien des professionnels du pétrole jɛkulu min ni olu ka baara bɛnnen don tajiko kunkanko ma kɛrɛnkɛrɛnnenya groupement ale ɲɛma Ibrahim Touré ani a ka ma u bɔla ka hakilina fana kɛ min bɛ tali kɛ u ka laɲiniw na fɔ ka taa se u ka proposition yɛrɛ kɔni ma ani fɛɛrɛ min yɛrɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ laɲiniw ninnu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ min na sɔn o de kɔni mobili minnu ni olu bɛ na ni taji an ka jamana kɔnɔna na olu bɛ se ka lakana cogoya min na fɔ ka taa se chauffeur yɛrɛ kɔni ma ani kɔlɔlɔ bɛ mobili minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ olu prise en charge bɛ se ka kɛ cogoya min na fɔ ka taa se u ka activité olu yɛrɛ kɔni continuer ma o hokumu de kɔnɔna la sa an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga a ka kuma daminɛ na a bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni olu bɔnɛna u ni na ko in daminɛ wagati fɔ ka na se sisan yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni ni a bɛ tali kɛ civil la fɔ ka taa se militaire yɛrɛ kɔni ma a bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin nin ma ko fɔta ninnu ma a y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛna wuli ka jɔ yɛrɛ kɔni sigi sen ka lakana ko o sabati walasa bolimafɛnw olu bɛ se ka na ni taji ye nɔgɔya kɔnɔna na chauffeur ka olu ka lakana fɛnɛ sinsin fɔ ka taa se bolimafɛn ninnu yɛrɛ mun kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ olu prise en charge bɛ se ka kɛ cogoya min na fɔ ka taa se ni ma ko fɔta ninnu u ka baara o yɛrɛ kɔni continuer ma. Halisa an bɛ to tajiko ale kunnafoniyaw kɔnɔna na taji sɔrɔli gɛlɛya o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye k'a to an ka faba kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni bolimafɛntigiw ye olu yɛrɛ kɔni bala ka sɔngɔ bere ko o yɛrɛ kɔni da u ka pase kun ka pase ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ gɛlɛya min bɛ tali kɛ sotramanitigiw la fɔ ka taa se telimanitigiw yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ nin wagati damadɔ in na an ka faba kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni passager olu kɔni bala ka wele bila an ka ɲɛmaw ma ka sababuya kɛ a yirala an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko taji ale ka feere a sɔngɔ normal la nka fɛn min yɛrɛ kɔni bolimafɛntigi ninnu ye u yɛrɛ kɔni bala ka taji fɛn min yɛrɛ kɔni bolimafɛntigi ninnu u yɛrɛ kɔni bala ka passe ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ yɛlɛ fɛn min yɛrɛ kɔni telimantigiw ye olu fɛnɛ bala ka u ta sɔngɔ yɛlɛ fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni musolaka dɔ ye ale yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko a bɔla ka kɔlɔlɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko u yɛrɛ tɔni tun bɛna a agressé ka sababuya kɛ bolimafɛn ko kunkanko ye ka sababuya kɛ ni muso ko fɔta a y'a yira k'a fɔ a kɛlen ka teliman ta ni a sela a seyɔrɔ la ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye telimantigi y'a yira k'a fɔ ko a ka dɔ fara passe yɛrɛ kɔni kan ko ka sababuya kɛ ko taji ka gɛlɛn ko ale yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya yira teliman bolila la k'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan an ka jamana kɔnɔna na ko taji bɛ ka feere a sɔngɔ normal la an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko ale yɛrɛ kɔni tɛ se ka dɔ fara telimani o yɛrɛ kɔni passe ka o hokumu de kɔnɔna na ko telimani bolila a yɛrɛ kɔni bɔla ka musolakan yɛrɛ kɔni agressé k'a y'a yira k'a fɔ ni a yɛrɛ kɔni ma dɔ fara wari kan k'a bɛ muru don a kɔnɔ nka ka sanga ni a yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ yɛrɛ kɔni ka wuli ka jɔ ni u ka cɛsiri fɛn min yɛrɛ kɔni ye telimantigi ye a yɛrɛ kɔni a yɛrɛ ɲini o hokumu de kɔnɔna na dugudenw yɛrɛ kɔni bala ka wele ko o bila an ka ɲɛmaw ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na cogoya min na. Ka sanga ni lakana ale kunnafoniyaw kɔnɔna ye état major général des armées ale bɔla ka communiqué bila octobre kalo tile 21 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ octobre kalo tile 20 san 2025 ka sanga ni an ka lakana tigilamaw ka ladɔnniya ni u ka baara cogoya ye a yirala k'a fɔ olu bɔla ka wuli ka jɔba dɔ kɛ octobre kalo tile 20 san 2025 kɔnɔna na jakɔrɔ wɛrɛkaw olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugabugu ale marabolo la segukaw olu ka marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na baara ale dɔnniya fɛ u yɛrɛ kɔni bɔla ka dankari kɛ binganni wale tigilamaw ka yɔrɔ dɔ la min kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni bɔla ka binganni wale tigilama caman ka olu bɔnɛ u ni na fɛn min yɛrɛ kɔni o bololaminɛ caman a yirala k'a fɔ ko u bɔla ka o sɔrɔ min bɛ tali kɛ marifaw la fɔ ka taa se munition ma ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye moto ye ani matériel de communication fɔ ka taa se produit pharmaceutique ma ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye malo bɔra ye a yirala k'a fɔ ko o bɛɛ tun bɛ nin minɛ ko fɔta ninnu na fɔ ka taa se an ka lakana tigilamaw ka tenue yɛrɛ kɔni ma ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye matériel informatique ye a yirala k'a fɔ état major général ale yɛrɛ kɔni ni a ɲɛmaya kɔni bɛ général Umar Jara ale bolo chef d'état major a yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni b'a la ka wulikajɔw yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa fɛn min yɛrɛ kɔni lakana ye ale ni basigi u bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna na.
walasa ka baloko ko o sinzin Afrique de l'Ouest ale kɔnɔna na fɛn min ye an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ale yɛrɛ kɔni bɔla ka taa marché des innovations et technologies agricoles MITA ale yɛrɛ kɔni baaraw yɛrɛ kɔni dayɛlɛ latɛnɛ don octobre kalo tile 20 san 2025 kɔnɔna na ni ɲinɛta ni o bɛ bɛn a ta ko duruna o yɛrɛ kɔni ma fɔ ka taa se fɛn min yɛrɛ kɔni prix d'innovation agricole ale yɛrɛ fɛnɛ kɔni deuxième édition ye a yɛrɛla k'a fɔ ni yɛrɛ kɔni kɛnɛ sigilen don fɛn min kan sa o de fɛn min ye sɛnɛko ale kunkan ko ye ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye baloko o bɛ se ka don bala cogoya min yɛrɛ kɔni na o hukumu de kɔnɔna na ɲinɛta o sigila babu min kan sa yɛlɛma o yɛrɛ kɔni bɛ se ka don fɛn min yɛrɛ kɔni ye sɛnɛko ale kunkan ko ye cogoya min na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Afrique de l'Ouest ale yɛrɛ kɔni ma caman olu yɛrɛ kɔni bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na ka hakilina falenw yɛrɛ kɔni kɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ chercheurs la fɔ ka taa se sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni ma ani entrepreneurs u yɛrɛ kɔni bala kana hakilina falenw yɛrɛ kɔni kɛ walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye sɛnɛko ye o bɛ se ka don bala ka baloko ko o yɛrɛ kɔni sinsin Afrique de l'Ouest ale jamanaw kɔnɔna na ka sanga ni an ka faba ale kunnafoniyaw kɔnɔna a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye charbon fɔ ka taa se lɔgɔ jɛnita ma ko olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ b'a la ka yɛlɛ kosɛbɛ an ka faba ale kɔnɔna na ni ale yɛrɛ kɔni sɔngɔ bɛ ka bɔ 900 la fɔ ka taa a yɛrɛ sɔrɔ 1400 na ka maaw to o gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye gaz ye ko o yɛrɛ fɛnɛ b'a la ka tunu dɔɔni an ka jamana kɔnɔna na an bɛ taa kurikaw olu fɛ yen nɔ tɛnɛndon octobre kalo tile 20 san 2025 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuri ale ni kucala o yɛrɛ kɔni ye sira kan a yirala k'a fɔ bingani wale tigilama u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa bolimafɛn dɔ lajɔ min kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka musolakaw lajigin musolaka minnu ni a yirala k'a fɔ ko burumusi tɛ olu la waleya min ni u yɛrɛ kɔni kɛlen don k'o imposer ko musolaka bɛɛ lajɛlen ka burumusi don n'u bɛ voyage sira kan n'u yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Bamakɔ ale yɛrɛ kɔni da fɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin ma ko fɔta ninnu ye ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka kari yɛrɛ kɔni kɔnɔna f'i ye fɛn min yɛrɛ kɔni ye taje ko ni u y'o sɔrɔ kari min yɛrɛ kɔni kɔnɔ ko u b'o o labɔ Jawando service wulila deliko la ko kura aw bɛ Jawando service dɔn ni sojɔ terrain feere ka taa se topographie o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma Jawando service ka baara tɛ nin dɔrɔn ye dɛ Jawando service bɛ so plan ɲɛnamaw ni ka o bɔ ka di aw ma i ka plan b'i kunkolo kɔnɔ de a ɲɛfɔ Jawando service ye a b'a kɛ exactement a ka di ye cogoya min na wa ni plan yɛrɛ t'i hakili la plan dagabanaw de bɛ Jawando service bolo k'i ka so jɔ i n'a fɔ a ka di ye cogo min na k'i ka so jɔ i n'a fɔ a b'i kunkolo kɔnɔ cogoya min na Jawando service bɛ o kɛ aw ye o tuma aw bɛ ka mun de makɔnɔ plan de t'i kunkolo kɔnɔ walima i ka plan de b'i bolo a di Jawando service ma u ka maquette ɲuman bɔ ni ka a di ma o t'a bannen fɛnɛ ye dɛ e maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ k'i ka so jɔlen don dukɛnɛ fɛrɛlenba b'i bolo Jawando service bɛ i ka dukɛnɛ dilan k'a cɛ ɲa i n'a fɔ a ka di ye cogoya min na ka décoration ɲɛnamabaw ni ka olu kɛ a kɔnɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu tɛmɛtɔ la nin bɛɛ ye Jawando service ale ka baarakɛta ɲumanw de o tuma Jawando service a y'u ka nɛgɛjuru sira banba walasa ka se ka kunnafoniya wɛrɛ ni ka o sɔrɔ u ka baara taabolo la n'aw mɔgɔ minnu mago b'u la u filɛ nin ye Sotiba Sotelco yɛrɛ ale masurunya la nɛgɛjuru sira 00223 79 09 48 48 Jawando service ka hakilina malien kelen so kelen an bɛ taa an ka jamana ale kɔrɔn fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali a yirala k'a fɔ ɲinɛ bɛ a san 2 ma n'an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni sera ka sebaya o sɔrɔ Kidali ale dugukolo kɔkan na o hukumu de kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ don bolodalen don don min ni ale bɛ wele ko journée nationale d'hommage aux femmes o yɛrɛ kɔni baaraw kan ka waleya ni ala ye o yɛrɛ kɔni baaraw kan ka waleya ni ala ye novembre kalo tile 14 yirana san 2025 kɔnɔna la an ka faba ale la kɛrɛnkɛrɛnnenya la stade Mamadu Konate ale kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 14 waati an bɛ taa bakansikaw olu fɛ yen nɔ kunu tarata don octobre kalo tile 21 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni kalan o yɛrɛ kɔni daminɛna bakansi ale kalanso la ka sanga ni u ka syndicat de l'éducation ma o yɛrɛ kɔni ka grève kun kan kɔ nka a yirala k'a fɔ kunu tarata don octobre kalo tile 21 san 2025 kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 7 nɛgɛ kanɲɛ 7 sanga 45 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka kalan mɛtiri olu yɛrɛ kɔni bɛ u yɛrɛ sɔrɔ kalanso kɔnɔna na min na ni a yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɔra ka kalan daminɛ a
ayrala ka fɔ fɛn min ye Polo Biya ye ale yɛrɛ kɔni bɔla ka sebaya sɔrɔ Cameroun ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ kalata la ni ayrala ka fɔ ɲinɛ o yɛrɛ kɔni bɛ a ta ko segina ma ale fɛ ni ale sisanga ni o yɛrɛ kɔni bɛ taa san 92 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la ayrala ka fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Shiroma ye a yɛrɛ kɔni bɔla ka o sukanti ko o bila a ka premier ministre o yɛrɛ kɔni poste la Ameta République démocratique du Congo la ayrala k'a fɔ Congokaw olu fɛ yen u ka kalanmɛtiri dɔ kun bɛ ni ale bɛ wele ko Bonnet Elomba ayrala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni kalanmɛtiri yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni ka video yɛrɛ kɔni caman kun bɛ an ka bɔlɔlɔsiraw kan min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni a yɛrɛ kɔni bɛ a ka kalan kɛ ni nisɔndiya fɛn min yɛrɛ kɔni sifinnakaw a yɛrɛ kɔni bɛ kulon yɛrɛ kɔni kɛ olu kun ka olu nisɔndiya ka tila ka kalan yɛrɛ kɛ ni kɛ u kun fɛn min yɛrɛ kɔni ni kalanmɛtiri yɛrɛ kɔni a yɛrɛ kɔni kun bɛ masa caman ko o yɛrɛ kɔni lafiya fo ka taa se kalandenw yɛrɛ kɔni ma nka a yirala k'a fɔ daba masa o yɛrɛ kɔni ka wele sela ale ma bana dɔ o yɛrɛ kɔni sen fɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ni banbagatɔ yɛrɛ kɔni ko den naani o yɛrɛ de kɔni kun bɛ a bolo an bɛ ala deli bada ne ma ala ka a di a ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ kunnafoni kuncɛla an bɛ segin ka na an ka faba kɔnɔna la ka sanga ni seko ale ni dɔko kun kan ko fɛn min y'an ka seko ni dɔnko tigilamaw ye olu yɛrɛ kɔni dusuma kasilen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ an ka dɔnkilidalaba min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Sanugɛɛ Kuyate a yirala k'a fɔ daba masa o ka wele sela ale ma tarata don octobre kalo tile 21 san 2025 kɔnɔna na ka si sanga to san 70 yɛrɛ kɔnɔna an bɛ ala deli bada ne ma ala ka adi ani alisimɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen an minnu b'an lamɛn Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan na ma an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye aw k'an bɛɛ sini ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na